Amalmo ani yankuma kibara mambulo kala sama bi o de ko sibiri tɛmɛnen jɛkulu min bɛ ni a bɛ fɔ ma mouvement trop c'est trop ale jama kɔni u bɔra ni k'u kunda boulevard de l'indépendance kan ni ye u tun kan ka taama dɔ kɛ min na u b'a yira k'a fɔ kɔni ko an ka sariya sunba min kan ka falen ko o kɔni o falenni ma bɛn olu ma an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o taama in de senfɛ an ka finitigiw ni olu ye polisiw ale ni gardiw ye olu kɔni ye gazi ci nin ma kɔfɔlen ninnu na ni k'a d'a kan u kɔni ko marche in kɔni ni o ye taama ye ko o kɔni yamaruya ma di u ma nin ma kɔfɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'ulu ye ko bɛɛ kɛ walasa yamaruya ka se ka d'u ma wa k'u kɔni ka hakilina la ko olu kɔni ka marche ni o ye k'u ka ŋaniya yira ko n'an bɛ démocratie fanga la ko o kɔni mɔgɔ si man k'o bali ni jɛkulu in kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tɛ na dan nin ma ko k'a d'a kan k'ulu bɛna ko wɛrɛw boloda min na u b'u hakilinata yira o hukumu kelen de kɔnɔna na o dugusɛjɛ sibiri dugusɛjɛ ni o ye kari ye ni jɛkulu in ni politiki tɔnw ale ni jamanaden tɔn wɛrɛw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ pyramide souvenir la yen kɔni u bɛn'a kan k'a fɔ kɔni k'u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko min olu bɛɛ ka laɲini ni o ye ko an ka sariya sunba ko kana falen ko o kɔni k'u bɛna se ka o kɔni waleya cogoya min na jamanadenw bɛɛ ka sɔn olu ka kuma ma cogoya min na o kɔni de senfɛ u bɛnna ko kan ni u y'o tɔgɔ da ko an tɛ a banna ni o ye ko ye u bɛna min kɔni jɛnsɛn walasa bɛɛ ka se ka bɔ a kalama k'a fɔ kɔni ko sariya sunba in falenni ko olu tɛ a fɛ a ka kɛ min kama ko u bɛ jamanadenw yɛrɛ fɛnɛ ladɔnniya o ko la walasa sariya sunba in ko o kɔni o kana falen tɛmɛnen wa bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko rapper dɔnkilidala min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Master Sumi ni ale dɔnnen dɔ ni a ka wulikajɔ ye faso kow la ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min ye ale ka wulikajɔ ye constitution in ni o ye an ka sariya sunba o falenni baliya o ko hukumu kɔnɔna na ko mɔgɔ dɔw kɔni bɛ fɛ ka ale kɔni si latunu ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni k'a bɛ waatinin bɔ sisan ko numéro dɔw kɔni ni olu lakodɔnnen tɛ k'olu kɛlen don ka ale ka telefɔni kɔni olu b'a wele kuma bɛɛ ni ka kangarima da ye ko ni a m'a ka wulikajɔw dabila ko olu kɔni bɛ a tanya a nin na wa fɛnɛ ko ni a ma a jɔyɔrɔ la ni ye ka i datugu pewu k'olu kɔni bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na ko a tɛna se ka kumada sɔrɔ k'a d'a kan k'olu kɔni bɛna se a ma a kɔni y'a yira k'a fɔ ko a bɛ yɔrɔ min na sisan k'ale kɔni ye ko dɔw bila sen kan min kɔni bɛna to k'ale kɔni bɛna a yɛrɛ kɔlɔsi nka ko o kɔni t'a to k'ale kɔni bɛna a datugu k'a d'a kan kɔni k'ale bɛna continuer a bɛ a ka kɛlɛ minnu na walasa jamana ko kunna ko a kɔni k'a bɛna olu kɔni continuer ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi ani caman kulomajɔ la